aywa o tɛmɛnen kɔfɛ an ye a fɔ ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga a ye san 4 sɔrɔ votre honneur e ka jateminɛ na cɛmancɛ fanga i k'a dɔn a san 4 sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na yɛlɛma donna kow la wa sɔrɔ bonda sira kan jamana ka lakanda ani jamanadenw ka lakanda sira kan ani jamana sariya basiw olu b'u cogo kɔrɔ la wa yɛlɛma jumɛn donna ko in na ɲɛ kɛra jumɛn na tiɲɛni kɛra jumɛn na an ka ɲi ka mun kɛ transition in a bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ depuis a daminɛ ne y'a kuma fɔ o gɛlɛya ye mun ye o ye ka maliyɛnw tila 2 ye depuis transition daminɛ na ne ye vidéo de kɛ ne ko n ko transition ɲɛmaaw n b'a ɲini aw fɛ aw kana politique mɔgɔ don gouvernement na ne yɛrɛ ye politique mɔgɔ yɛrɛ puis tuma min na n y'a kɛ fɛnɛ ne tun ye yɛlɛma président ye o y'a sɔrɔ n ma bɔ yɛlɛma président ya la donc ne yɛrɛ ye parti président ye n y'a fɔ ka da daluya jumɛn kan transition mana daminɛ transition ye cɛmancɛ fanga de ye a mɛn o mɛn a bɛ ban o transition bɛ ban ni mun ye politique baara de don o ye élection de ye o kalata de don ni transition daminɛna dɔrɔn politique mɔgɔw b'u kalata de ɲɛbilali baaraw kɛ mɔgɔw b'u préparer minnu bɛ fɛ ka kɛ candidat ye olu b'u ta daminɛ minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ olu b'u ta daminɛ politique mɔgɔw b'o baaraw de kɛ ni e ye politique mɔgɔw ta k'u bila transition gouvernement kɔnɔ alors que olu ka laɲini ye ka fanga sɔrɔ transition kɔfɛ olu bɛ gouvernement kɛ minɛn de ye minɛn min b'olu ka fanga ɲini dɛmɛ politique mɔgɔw b'o de kɛ o anw ka politique tɔn an ka politique tɔn ye politique tɔn de ye an bɛ fanga de ɲini n'i y'an don gouvernement na an ka baara fanba bɛ kɛ an bɛ se ka o baara in ta cogoya min na k'o bila an ka fanga ɲini minɛn kɔnɔ an ka baara fanba bɛ k'o de ye o donc transition tɛ politique tuma ye a ye maaw ta k'u don gouvernement na maa minnu b'u ka baara dɔn u tɛ politique tɔn kɔnɔ u tɛna candidat dɛmɛ candidat tɛna k'u bolo o maaw caman bɛ jamana kɔnɔ o maaw caman bɛ jamana kɔ kan ne ye vidéo kɛ k'a fɔ o ni san ye san 4 de ye o mais transition ma kɛ ten o k'a daminɛ o la 2020 fo bi 2024 transition ma taa o sira fɛ transition ni politique mɔgɔw de bɛ baara la politique mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ minnu transition ye baara la olu yɛrɛ bɛ politique mɔgɔw lagosi o misali caman bɛ e yɛrɛ bolo o b'an bolo an tɛna an da don o la quoi mais transition ye politique mɔgɔw ta o la gouvernement fɔlɔ la fɔlɔ u ma politique mɔgɔw minnu ta olu wulila mankan cili la minnu bɛ a kɔnɔna la bi olu tun t'a kɔnɔna la a daminɛ la o olu ye mankan caman ci o e t'o seere bɛɛ y'o seere o mɔgɔ minnu bɛ transition kɔnɔna la bi n'u ni transition sɔrɔsiw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ma daminɛ ni olu ye fɔlɔ o olu ye mankan caman ci mɔgɔw divisera ɔ coup d'état filanan kɛlen n'u ye olu wele ka na olu nana minnu ma don a la olu fana bɛ bila contrôle la wa minnu nana fana olu ka baara de ye anw kelen ni sɔrɔsiw ka to ɲɔgɔn fɛ donc fɛn fɛn tɛ anw fɛ an k'olu bɛɛ kɛ jamana kɛlɛbaw ye tubabukan na u b'a fɔ ko apatride maa minnu b'u ka jamana kɔ minnu olu y'o kumaw daminɛ nin bɛɛ ye mun ye division ka maaw lafara ni transition kɛra maaw lafarali ye dɔrɔn transition baara tɛ se ka ɲa parce que tuma min na dɔw bɛ k'a dilan dɔw b'a tiɲɛ de bon ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sira ye 2 de sira fɔlɔ i bɛ bɛɛ don a la o dun ka gɛlɛn sira filanan i bɛ bɛɛ bɔ a la n'i ye politique mɔgɔ bɛɛ bɔ a la sisan fɛn tɛna fɔ ko ale ye faveur sɔrɔ fɛn tɛna fɔ k'ale ma faveur sɔrɔ o i b'a fɔ aw si tɛ gouvernement na mais an ni aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'aw lamɛn tuma ni tuma an b'aw lasigi a b'aw hakilinataw d'an ma an bɛ baara kɛ ni a ye n'an y'a ye a ka ɲi an b'an hakilinataw fɔ aw ɲɔgɔn cɛ aw kɔni tɛ gouvernement na a y'aw préparer élection na i b'o fɔ politique mɔgɔ bɛɛ ye i bɛ mɔgɔw don a la maa minnu b'u ka baara dɔn politique ambition t'u la olu bɛ kow lakilen parce que transition ye kow lakilenin tuma de ni transition tun y'a kɛ tan depuis a daminɛ la an tun bɛ fɛn fɔ la bi min t'o ye o ye transition kɛra gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye lafarafarali ye n'i ye maaw lafarafara dɔrɔn i ka baara tɛ se ka ɲa i bolo o kɛra filili ye o kɛra fililiba ye a filanan ye min ye o ye Mali ye jamana de min ni jamana tɔw sɔgɔlen don ɲɔgɔn na min ni jamana tɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
wa Mali ye jamana de depuis Mali ye indépendance ta tuma mina fo ka taa se bi ma jamana disibaw ka kɛlɛ Mali mi da do ala bawo disibaw ka kɛlɛ a bɛ fɔ ko ni samaw bɛ ɲɔgɔn na i b'a lajɛ k'i den kɛrɛfɛ n'i taara k'i bɛ t'u la fara k'i bɛ dɔ la fasa dɔ kan tuma dɔw la tagama bɛ kɛ e kan k'e pɛtɛ ka sɔrɔ hali ma bɔ a kalama Mali depuis Modibo fo IBK an k'o de ko non alignement ye mun ye ni Union soviétique ni Amérique bɛ ɲɔgɔn na anw b'a fɔ a ye sabali aw ka bɛn mais anw bɛ Amérique fɛ an bɛ Union soviétique fɛ anw t'o la ni Chine ni Union soviétique bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ de a ye bɛn anw t'a fɔ an ka Chine lafasa bɛ Union soviétique lafasa ni Russie ni France bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ de a ye bɛn anw tɛ nin lafasa an tɛ nin bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o ma de ko non alignement an bɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ ye an tɛ maa si contre la an bɛ an ka jamana de lafasa an ka jamana lafasani kɔnɔna la sa ni an ni e bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma la n'an ni karisa bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Modibo Keïta Mali président fɔlɔ mɔgɔw b'a dɔn ani tubabuw tun man di kosɛbɛ mais américains ka président Kennedy ye Modibo Keïta reçoit Maison Blanche la o dugusɛjɛ filanan kalo damadɔ Khrouchtchev y'a reçoit Union soviétique Mali mago b'o o sugu de la n'i bɛ Mali marali la i ni américains ka diya komi ni rusiw ka diya i ni chinois ka diya komi ni hinduw ka diya i ni sud-africains ka diya komi i ni danois ka diya kana fɔ k'i bɛ jamana dɔ kɛ ko ninnu ye ennemi ye i bɛ jamana dɔ kɛ ko ninnu ye ami ye bɛɛ y'i ami ye mais ni maa min bɛ ka intérêt kɔ na o y'i ennemi ye donc jamana bɛ mara ten de transition kɔnɔna na an y'an kɔ don jamana caman na hali an dafɛ jamanaw ka bɛnbaliya ye an ni an dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛna transition kɔnɔna de la bon an dun ye jamana ye ala m'an garijɛgɛ don port la diɲɛ feerefɛn bɛɛ bɛ na port de fɛ donc f'an ka tɛmɛ dɔ de ka port la ka se an ka jamana kɔnɔna la donc o kɔrɔ de f'an ni jamana wɛrɛw ka jɛ o i tɛ se ka bɛɛ kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka bɛɛ k'i jugu ye ɲɔgɔn fɛ transition binna o filili fɛnɛ kɔnɔ transition ye baaraw kɛ siga foyi t'a la maliyɛn bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ baara min na a baara fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ka Mali armée bi ani kunu tɛ kelen ye dɛ o ye maajiya o ma maajiya o ye tiɲɛ ye bɛɛ y'o ye wa bɛɛ y'o nɔ ye terrain kan n'i ko jamana i ko armée parce que jamana kɔnɔden ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye lakana de hali n'i y'a fɔ ko karisa an ka sigi ka dumuni kɛ c'est que i bɛ lakana kɔnɔna la dɛ n'i tɛ lakana kɔnɔna la i tɛ se ka hali kungo tɛ don i la kuma tɛ ka fɔ i bɛ dumuni kɛ o donc lakana sira kan fɛɛrɛw tigɛra hali n'o y'a sɔrɔ an tɛ se k'a fɔ bi ko jamana bɛɛ lakananen don mais fɛɛrɛw tigɛra a kɛra sababu ye Mali ye Kidali sɔrɔ ka segin Kidali an bɛɛ y'o ye o donc o ye transition ka baara kɛlen ye min ka ɲi an kan ka continuer k'an ka armée dilan k'an ka armée kɛ jamana sinsin bere ye transition ye o sira ta alhamdulillah sira filanan ye min ye o ye ka jamana sariyasunba bayɛlɛma constitution kura de bɛ Mali la bi o transition sigikun dɔ y'o ye o baara kɛra o fɛnɛ ye dɔ ye économie sira kan kɔni gɛlɛya don o gɛlɛya ninnu fɛnɛ a fanba ye an ye kɛlɛbolow caya an ni kɔfɛmɔgɔw caman ni ɲɔgɔn cɛ bawo anw ye jamana ye maa caman t'a dɔn maliyɛnw caman t'a dɔn mais tiɲɛ kan ka fɔ mɔgɔw ye an ka baara bonda caman bɛ yen dɛmɛ de bɛ s'an ma pour que an ka se ka baara kɛ i mana Mali kalanbolo ta kɔfɛmɔgɔw bɛ dɛmɛ caman na s'an ma pour que an ka se ka kalanbolo baara kɛ i mana Mali furakɛ yɔrɔ ninnu ta dɛmɛ caman bɛ s'an ma i mana an ka culture ta seko ni dɔnko baaraw dɛmɛw bɛ s'an ma an ka goudron dilanw dɛmɛw bɛ s'an ma an ka caniveau dilanw dɛmɛw bɛ s'an ma an ka fossé sen an ka forage kɛ dɛmɛw bɛ s'an ma Mali domaine tɛ yen ni kɔfɛmɔgɔw tɛ an dɛmɛ domaine min na mɔgɔ tɛ développer ni dɛmɛ ye o ye tiɲɛ ye mais maa tɛ développer dɛmɛ fɛnɛ kɔ dɛ donc an bɛ tuma min na an mago b'o la mais ni o dɛmɛ ninnu bɛɛ jɔra a b'a to fitinin min b'an bolo
an k'o kɛ k'o don daw la k'o kɛ k'o don daw la k'o kɛ k'o don daw la ka kɛ tugu ni baribariw ye a b'a kɛ fɛnɛ n'an dɛsɛr'o la an bɛ taa juru ta bibi in na an bɛ juru ta ba de la dɛ Mali bɛ juru de ta kosɛbɛ dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 an bɛ juru ta dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 an bɛ juru ta miliyari 25 miliyari 30 miliyari 20 dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 an b'o juru ta san mun bɛ bɛɛ ɲinan san yɛrɛ gouvernement ka laɲini ye miliyari 1,400 k'o juru ta juru kɔrɔ de ye min ye i b'i yɛrɛ siri de o n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ fo n'i b'a sara dɛ ka juru sara ka an ka musaka misɛnninw ka s'olu la ka goudronw da ka na ni courant ye ka nin kɛ tuma dɔw la a bɛ girinya ma an tun bɛ se ka fɛn dɔw fɛgɛya donc olu ye gɛlɛyaw ye transition b'o gɛlɛyaw kɔnɔ mais a kɛra cogo o cogo fɛn dɔ jɛngɛnna a man bon n ye kuma daminɛ ni min ye dɛ ka maaw fara fara dɛ transition ka i kɔ don la an ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu ka intérêt tɛ foyi la ni farafarali tɛ an k'olu mabɔ na parce que maa dɔw fɛnɛ bɛ ni kɛlɛ tɛ olu tɛ fɛn ye u tɛ fɛn sɔrɔ donc olu ka baara de ye kɛlɛ ye hali ni y'u kelen ta k'u sigi foyi tɛ u b'u yɛrɛ dama kɛlɛ u b'u yɛrɛbakun kɛlɛ tellement que diɲɛlatigɛ bɛɛ ye kɛlɛ ye o maa suguw tɛ dilanni kɛ minnu bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ baara kɛ ni bɛɛ ye an k'a lajɛ k'olu wele an n'olu ka jɛ ka transition laban baara ninnu kɛ min na transition kun bɛ cɛ hɛrɛ la parce que transition fɛnɛ kɔrɔ de ye furancɛ n'i y'a dayɛlɛ i b'a datugu de dɛ sinon a tɛ kɛ furancɛ ye tuguni dɛ an ka lajɛ ka baara k'o kan min b'a to minnu baara kumaba minnu kɛra ni maaw sɔnn'a ma n'o ka ɲi an bɛ se k'olu baaraw sinsin fiɲɛ bɛ minnu na an bɛ se k'olu corriger ne kɔni ka hakilina ye camancɛ fanga in san 4 in kɔnɔna la i ye ɲininkali min kɛ n ka hakilina min filɛ k'o f'i ye an ye a ye k'a fɔ k'i to i k'a dɔn fɛn min ye fanga bulo o ma ɲɛmaaya la ayiwa ka taa o la kana bila bi la gɛrɛndɛ minnu kun bɛ jamana kɔnɔ i yɛrɛ bɛ a kalama tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ i bɛ a kalama ka kɛ n'i ka haminaw ani ka miiri ye jamana yɛrɛ ka tɔɔrɔ o hukumu kɔnɔ an ye a mɛn k'a fɔ i ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛn min ni mɔgɔw ye a ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a dabɔ k'a fɔ ko musaka minnu n'olu kun labilalen don i ye k'a daminɛ i ka baara olu hukumu kɔnɔ ani kana se i k'a dɔn nin bidenw ma ko i jɛna o musaka olu kɔ i k'a dɔn o kɛkun ko tɔɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ dekun min bɛ Mali kɔnɔ walasa o ka kɛ e yɛrɛ ka i k'a dɔn bolomafara ye ka kɛ ni malidenw ka gɛlɛya ye ayiwa maa dɔw bɛ olu wulila ka dantigɛ dɔw kɛ dɔw ye a jira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ ko politiki kɔnɔ tɔgɔ ɲini k'o don dɔw yɛrɛ ye a jira k'a fɔ ko nin waleya minnu kɛlen filɛ ni i fɛ i k'a dɔn ko waleya don minnu ni olu tɛ bɔli kɛ yalama mun bɛ e yɛrɛ fɛ ka kɛ ni nin kuma ninnu ani ka baara kɛlen ye ɲininkali in diyara n ye depuis mankan wulila ne ka waleya in nɔfɛ nin ye n siɲɛ fɔlɔ ye n bɛna kuma ta donc n bɛ aw fo aw sera ne ma ka ɲininka waleya in kɛlen ni utukalo daminɛ la n y'a ye maa caman kumana mais an ka tiɲɛ fɔlɔfɔlɔ fɔ maa min ye waleya in a jukɔrɔma don k'a fɔ ko jɔnkala nin ye waleya ɲuman ye o ka ca ni bana si ye ni maa min ko k'a ma diya ye wa n'i y'a lakɔlɔsi fɛnɛ maa minnu b'a fɔ k'a ma diya u ye i mana sen dɔɔni i b'a ye a caman dɔw bɛ ci de la dɔw fɛnɛ bɛ yela sira fɛ sira minnu an b'a dɔn jamana dilanni siraw tɛ kosɛbɛ n'i y'a caman ye caman bɛ maaw ka ci de la caman bɛ kɛlɛ wɛrɛw de la sinon waleya in faamuyali man gɛlɛn mun de don an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana gɛlɛya anw tɛ dɛ jamana ɲɛmaaw de y'a fɔ fɔlɔ wa olu de b'a fɔ u ka kumaw bɛɛ kɔnɔ maliyɛnw an bɛ aw fo aw ka muɲu na an b'a ɲini aw fɛ aw ka muɲu bawo maa tɛ yɛrɛma hɔrɔnya la k'i ka sɔrɔ n'i ma gɛlɛya kun ɲɛmaaw ka kuma caman y'o ye o ne ko n ko o ye tiɲɛ ye nka tuma min na an bɛ k'a fɔ n ko maaw ka muɲu anw minnu ye ɲɛmaa ye ni anw ma muɲu sira ta ka muɲu farin ta maaw tɛ tugu an kɔ muɲu sira kan dɛ maaw tɛ da an ka kuma la
maa bɛ kuma min fɔ ani i bɛ waleya min kɛ n'a taara ni ɲɔgɔn ye a b'i ka kuma fɔlɔ in a bɛ barika don a la nka e ko maaw ka taa kinibolo fɛ o y'a sɔrɔ e barilen bɛ numanbolo la a ka gɛlɛn maaw ka tugu i la ni san in kɔnɔna la 2024 tubabu san ne ye nin kuma in fɔ siɲɛ caman n y'a fɔ n ko ɲɛmaaw an kana fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka jalaji min k'a sɔrɔ anw yɛrɛ da barilen bɛ dibara la sinon jalaji minni a bɛ gɛlɛya jamana kɔnɔdenw bolo donc komi anw ko n ko gɛlɛya bɛ yen anw ko n ko jamana kɔnɔdenw ka sɔn gɛlɛya in ma anw fɛnɛ k'a yira jamana kɔnɔdenw la an bɛ fɛ ka sɔn gɛlɛya ma u nɔfɛ ou bien an bɛ sɔn ka sɔn gɛlɛya ma u ɲɛfɛ o kɔrɔ de ye min ye anw bɛ sɔrɔ minnu kɛ n'u ka ca mali kɔni kɔnɔ u ka ca anw k'a lajɛ ka sɔn ka dɔ b'o la kuma in ma daminɛ bi o ne delila ka kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT ma n'o ye minnu b'an ka buloban jɔyɔrɔ la camancɛ fanga in kɔnɔna la transition kɔnɔna la n ko CNT aw bɛ maa minnu b'a kɔnɔ 2,000,000 kalo o kalo an dun ko n ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n k'aw ta lajɛ ka dɔ bɔ a la n'i ye Burkina Faso CNT ta olu t'o lahala kan o olu ye caman b'u ka sɔrɔ la olu tɛ sara yɛrɛ ni session tɛ u tɛ sara donc aw ta lajɛ ka dɔ bɔ a la mɔgɔw sɔrɔla o kuma kɔnɔna la minnu y'a fɔ ko an ta kɛ dɔw yɛrɛ ko mais ko mara ko premier ministre kɔrɔw ka sara min bɛ yen ni a bɛ di e ma pourquoi e ma jɛ o kɔ yanni e k'a fɔ k'an ka jɛ an ta kɔ mɔgɔw y'o kuma fɔ ma daminɛ bi ko a daminɛna depuis san daminɛ la donc an sera tuma na ɲɛmaaw ka kɛ misali ɲuman ye dɔrɔn kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ hali mɔgɔw y'a fɔ minnu ye an jalaki ko nin ye ne san 10 ye ko n b'a a wari ta mun na an ma jɛ a kɔ joona tumaw tɛ kelen ye o an bɛ tuma min na bi gɛlɛya min bɛ mali kɔnɔ ani kunun ta tɛ kelen ye dɛ maa fɛn fɛn bɛ i yɛrɛ kalama jamana kɔnɔ i b'a dɔn bi gɛlɛya ka bon ni kunun ta ye wa an ka ɲɛmaaw yɛrɛ de fana bɛ gɛlɛya kɔ kuma fɔ la donc nin tuma in ani kunun taw tɛ kelen ye o bɛɛ de kama ne ko n ko bon n ko tuma dɔ sera sa an ka misali ɲuman yira ne b'a dɔn ne jɛra 100,000 ni 40,000 min kɔ ani facture sara minnu kɔ o gansan dɔrɔn tɛ mali situation dilan ne b'o dɔn ne ye expert comptable de ye o n'a ɲɔgɔnna ba caman tɛ mali situation dilan mais misali de don ɲɛmaaw ka o misali in ta ka baara kɛ ni a ye o b'a to kɔfɛmɔgɔw fana bɛ sɔn ka tugu u nɔfɛ donc dɔɔni an bɛna se tuma min na mali ɲɛmaayɔrɔ la maa o maa bɛ yen ni a bɛ sɔrɔ dɔ kɛ o b'a fɔ k'i jɔ n ka jɔ dɔ kɔ donc n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o don peut-être o bɛ se ka nɔbɔ mais fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ni kelen de ye donc o de la n tɛmɛna nin sira in fɛ k'a fɔ n ko komi ne yɛrɛ fɛnɛ jamana bɛ fɛn dɔ labila ne yɛrɛ fɛnɛ ye donc ne bɛ jɛ o kɔ ka o sira ta k'a sɔrɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔw ye aw fɛnɛ k'a lajɛ ka jɛ dɔ kɔ min bɛ se ka jɛ a ta bɛɛ kɔ o ka jɛ a ta bɛɛ kɔ min bɛ se ka jɛ dɔ kɔ o ka jɛ dɔ kɔ an k'a yira jamana kɔnɔdenw la an bɛ min fɔ ani an bɛ min kɛ kelen don maintenant minnu ko tɔgɔ ɲini don politique mɔgɔ bɛ tɔgɔ ɲini kɛ politique mɔgɔ ka kɛ tɔgɔ ɲini na ye o ma wusa politique mɔgɔ ka kɛ wari ɲini na ye ne bɛ mɔgɔw ɲini ko la o politique mɔgɔ ka kɛ tɔgɔ ɲini na ye o ka wusa ka kɛ wari ɲini na ye o adamaden yɛrɛ ka kɛ tɔgɔ ɲini na ye o ka wusa i ka kɛ wari ɲini na ye o bawro tɔgɔ ɲini na de bɛ baara kɛ o baara in kama maaw bɛ tɔgɔ d'a ma o baara in a ka ca ala fɛ maa caman bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔna la ne bɛ deli k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ politique mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲɛmaaya d'a ma n'o y'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini na don o tigi bɛ baara kɛ mais ni politique mɔgɔ ye wari ɲini na ye o ye fɛn wɛrɛ ye dɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛmaaya yɔrɔ ninnu na wari ɲininaw ka ca wa wari ɲinina minnu ka ca n'i nana fɔ ko mɔgɔw ka jɛ u ka wari kɔ o wari ɲininaw caman de b'i kɛlɛ bawo o tɛ misali ɲuman ye olu bolo sinon jamana mago bɛ tɔgɔ ɲinina de la o jamana mago tɛ wari ɲinina na tɔgɔ ɲinina de bɛ baara kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ wari sɔrɔ a kɔnɔna la wa ɲɛmaaya bɛɛ kan ka kɛ ten de donc n'i y'a fɔ ne ma ko ne ye politique mɔgɔ ye ko n ye tɔgɔ ɲinina ye n b'a fɔ n ye tɛgɛrɛ de fɔ n ko hali n'i ye kalafili ta k'a lajɛ kalafili bɛ mun de don candidat bɛ bɔ ka na an b'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye ne bɛ se nin na ne ye nin kɛ ne hakilinata ye nin ye
donc i ka tali kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka da mais n yɛrɛ feere ka ɲa i ma o de ye élection ye ni ɲuman de sira don maaw k'a lajɛ k'a ladege dɔrɔn hali n'u m'a ladege fɛnɛ u ka dɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛ min b'a to u fɛnɛ bɛ tɔgɔ sɔrɔ tuma dɔ sera jamana kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dan wale ɲumankɛ la o ka ɲi kuma b'a fɔ in dɔrɔn tɛ an ka wale ɲumanw kɛ an ka to jamana kɔnɔdenw k'a fɔ jɔn la anw ka ɲɛma yɔrɔ ninnu na u bɛ ka misali ɲumanw yira an na donc an yɛrɛ fɛnɛ k'a lajɛ ka misali ɲumanw sira ta Mali mago b'o la kosɛbɛ n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ k'u kɔ don politique mɔgɔw la n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'an dalen tɛ ɲɛmaw la bawo ma misali ɲumanw caman de ye o nin ko in tɛ misali ɲuman dɔ ye yan mɔgɔw k'a ladege n'u m'a ladege u ka bɔ ni dɔ ye min fɛnɛ bɛ se ka kɛ misali ɲuman wɛrɛ ye an ka ɲɔgɔn dan misali ɲumanw na an ka ɲɔgɔn dan wale ɲumankɛw la an ka ɲɔgɔn dan sira kan sira min jamana kɔnɔdenw b'a ye k'a fɔ ko sira ɲuman don jamana ka intérêt b'a la maa min kɛra ne ka baara in fɛ i ma k'a fɛ o maa si tɛ se k'a fɔ ko jamana ka intérêt t'a la o mɔgɔw bɛ taa sira wɛrɛ de fɛ mais o t'o yɔrɔ fɔ donc nin kɔni k'a ɲɛfɔ dɔrɔn baara in kɛra nin de kama anw ɲɛma an ka misali yira jamana kɔnɔdenw na min na u bɛ se k'a fɔ ko jɔngɔla gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaw sɔnna ka u kɔ don u ka musakaw la minnu dilen b'u ma o b'a yira ko u pɛrɛlen don ka an dɛmɛ jalaji minni na donc an ka lajɛ ka tugu u nɔfɛ o jalaji minni na fo don min na an bɛ se ka a fɔ ko alhamdulillah hɛrɛ caman nana jamana kɔnɔ donc o ye tile kura ye an b'o fɛnɛ kumaw fɔ k'o baaraw kɛ sinon bi ka gɛlɛn dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ maa fɛn fɛn bɛ ko kalama Mali kɔnɔ bi maa fɛn fɛn ye denmisɛn san 4 ou bien san 5 ye fo ka taa se baliku san 100 ma bɛɛ b'a dɔn bi ka gɛlɛn jamana in kɔnɔ donc o gɛlɛya in dɛ ɲɛmaw k'a lajɛ k'o dɔɔni ta bani ni ɲɛmaw y'o dɔɔni ta kɔfɛ mɔgɔw fɛnɛ b'u ta an bɛ s'a kɔrɔ ne kɔni ka faamuyali la o de don problème yɛrɛ ye min ye dɛ komi i y'a fɔ cogoya min na c'est que ɲɛma yɔrɔ ninnu na an ka tɔgɔ ɲini sabati ni wari ɲini mun ye yurugu bonya an ka jamana kɔnɔ bawo maliyɛn yɛrɛ caman b'a faamu n'i ye ɲɛma yɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn f'i ka wari de ɲini bawo mɔgɔw y'o de ye a bɛ daminɛ depuis dugu ma dɛ ne ye maire kɛ jamana in kɔnɔ n ye député ya kɛ n ye ministre ya kɛ n ye premier ministre ya kɛ Mali la bi maire a tɛ sara n delila k'o fɔ hali Thierno ka plateau kan maire tɛ sara o fɛn dɔ de bɛ di maire ma ko i ka maire kɔnɔna na i bɛ musaka dɔw kɛ hali n'a kɛra ka taji kɛ i ka mobili la ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la o musaka misɛnnin ninnu ni wari in bɛ d'i ma i k'o latɛmɛ ni o ye Mali maire si tɛ 20,000 sɔrɔ kalo la Mali maire si tɛ min bɛ 20,000 sɔrɔ kalo la ne ye commune 4 maire kɛ ne ka maire kɔnɔna na n'i ma fili 16,000 ou bien 15,000 de bɛ di kalo la i bɛ musaka misɛnnin ninnu kɛ i k'o don la kalo sara tɛ o kalo sara ye salaire ye a bɛ fɔ ko indemnité i bɛ musaka misɛnnin minnu kɛ k'o don la 15,000 bɛ 16,000 bɛ se ka jɔn kɛ faama ye a bɛ se ka jɔn kɛ bana ye a bɛ se ka jɔn kɛ waritigi ye Mali la o tɛ se ka kɛ o bon maire caman bɛ olu ta bɛ ne ta jukɔrɔ maire dɔw ta ye 6,000 ye dɔw ta ye 4,000 ye dɔw ta ye 8,000 ye o dɔrɔn de bɛ maire bolo Mali la maire tɛ sara mais i mana maliyɛn fɛn fɛn ɲininka maire mana don ɲɛmaya kɔnɔ sisan n'a bɛ moto sanfɛ n'a ye mobili san maliyɛnw b'a ye k'a fɔ ko c'est normal ce n'est pas normal bawo i tɛ 10,000 sɔrɔ fɛn min na kalo la i bɛ bɔ moto la ka mobili sɔrɔ cogoya di o ɲininkali sugu de kan ka kɛ maire la Mali ministre a sara tɛ 1,000,000 bɔ kalo la o Mali ministre sara tɛ 1,000,000 bɔ kalo la Mali premier ministre ka sara ye 1,000,000 ni dɔɔni président de la république ka sara ye 4,000,000 ni dɔɔni min bɛ fɔ la ko président 150 millions o tɛ sara ye dɛ o b'a fɔ ma de ko fond de souveraineté o tɛ sara ye président ka sara tɛ 500,000 bɔ 4,000,000 ni dɔɔni ni ma fili bon o lajɛ président premier ministre ministre ni wari ninnu jɔn bɛ maa kɛ waritigi ye Mali la ça veut dire qu'en réalité Mali ɲɛmaaya yɔrɔ ninnu na
mɔgɔ man ka wari sɔrɔ mais jɔn b'o dɔn jamana kɔnɔ k'a fɔ ko n'an ye maa kɛlen ministre ye dɔrɔn a y'a ka so ci k'a kɛ étage ye n'an ye maa kɛlen ni poste ye dɔrɔn a y'a ka so ci ou bien a y'a ka mobili falen ko o man kan mɔgɔ t'o dɔn Mali la o bon nin bɛɛ de b'a yira an ka ɲɛmaa yɔrɔ ninnu na an tɛ taa tɔgɔ ɲini na an bɛ taa wari ɲini de la donc f'an ka segin an kɔ de ne bɛ deli k'a fɔ kuma la o n'i y'a ye k'a fɔ ko mandat u limitelen don ɲɛmaa yɔrɔ ninnu na dɔwɛrɛ tɛ o c'est que ɲɛmaa yɔrɔ la i bɛ taa i yɛrɛ di jamana ma de i bɛ sɛgɛn i bɛ ɲani i tɛ fɛn sɔrɔ o de la a tɛ mɛn parce que maa si tɛ se ka mɛn sɛgɛn ni ɲani kɔnɔna la donc e b'i ta k'a la après i bɛ taa baara wɛrɛ kɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ o kɔnɔ mais Mali ɲɛmaa yɔrɔ la n bɛ segin a kan tuguni maa man kan kɛ waritigi y'a la ka daminɛ président wo ministre wo maire wo député wo maa man kan kɛ waritigi ye n'i ye maa fɛn fɛn kɛlen waritigi ye fo ka se k'a ka sow ci k'a kɛ sobaw ye a tigi bolo bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ alala ye n y'o fɔ fan caman fɛ maa ma ne sɔsɔ a la o donc an mago bɛ ɲɛmaaw la minnu bɛ tɔgɔ de ɲini an mago bɛ ɲɛmaaw la minnu bɛ na ne bɛ fɛ ka baara de kɛ pour que sini u ka n tɔgɔ fɔ ɲɛmaa y'o de ye o donc o de la ni mɔgɔ y'a fɔ ko mara ye baara ɲuman kɛ k'a bɛ tɔgɔ ɲini la ne b'a fɔ n ka tigi ye tɛgɛrɛ de fɔ n kun o de ye tiɲɛ ye politiki mɔgɔw ka tɔgɔ ɲini sa an ka wari ɲini bɔ a la an ka wari ɲini bɔ a la an ka tɔgɔ ɲini an ka wari ɲini bɔ a la an ka tɔgɔ ɲini n'an bɛɛ kɛra tɔgɔ ɲini n'a ye sa jamana bɛ jɔ siga foyi t'a la jamana bɛ jɔ parce que i bɛ tɔgɔ sɔrɔ ni mun ye i tɛ tɔgɔ sɔrɔ k'i ye wariba sɔrɔ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ k'i ye koba de kɛ an ka kɛ kobakɛlaw ye an ka kɛ kokɛlaw ye an ka kɛ waleɲumankɛlaw ye an ka kɛ baaraɲumankɛlaw ye an mago b'o de la jamana in kɔnɔ donc fo an k'o de lawara fo u ka don maliyɛnw kunna ne ka ɲɛma yanni n ka taa n taa kunkolo siɲɛ a kɛrɛfɛ k'a ye wari sɔrɔ k'a ka dɔ di ma ne ka ɲɛma a ka ne bila situation na n yɛrɛ bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ cogoya min na donc a ka baara kɛ baara min bɛ nafa la na ne ma donc nin yɔrɔ in de don mais komi n y'a fɔ cogoya min na maa minnu ye kumaw fɔ maa minnu ye lagosili ni fɛn ninnu kɛ an bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan jamana kɔnɔden fanba y'a faamu wa n y'a fɔ maa min ye baara in k'a jukɔrɔma don ka tɛgɛrɛ fɔ a la o ka ca ni ba n'a si ye ni maa min ko k'a ma diya ye an b'o yɔrɔ in de lajɛ an b'a la tɛmɛ ni o ye. Votre honneur ɲininkali laban ka kɛ ni o kuma ye yalima e kɛra maa fɔlɔ ye komi ye a laɲini kɛ cogo min na i sigi bɛ a kan k'a fɔ politiki tɔn maa ɲɛmaa minnu n'u bolo bɛ camancɛ fanga kɔnɔ u fana bɛ i ladege wa. ne kɔni ye wololemada bila ka t'u ma wololemada min don fɛnɛ n m'a fɔ maa si ye k'i ka fɛn bɛɛ labila n y'a f'u ye de wari labilalen don aw ye n ye misaliw ta fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye transition ɲɛmaa ye transition ɲɛmaa sisan n y'a fɔ 150 millions labilalen don président ye o tɛ président ka salaire ye n ye président ka salaire fɔ sisan salaire bɛ yen mais wari min labilalen don a ye ale yɛrɛ ko o $150 la k'ale bɛ $100 don maliyɛnw kungo la je crois qu'an y'a ye a ye forage caman sen a ye fɛn caman kɛ ne ko n ko mais $50 in dun ale fɛnɛ ko o labila n'ale jɛra o ko o ye dɔ ye premier ministre fond de souveraineté b'ale fɛnɛ bolo tuma min na ne tun ye premier ministre ye fond de souveraineté tun ye $25 ye mɔgɔw ko dɔ farala kan a daluya tɛ n bolo mais hali n'a dana $25 ma n'ale fɛnɛ jɛra o kɔ o fɛnɛ tɛ dɔ ye kalo kalo assemblée ɲɛma o fɛnɛ ta y'o ye o kɔfɛ minnu bɛ CNT la ne delila k'a fɔ n da la n ko ne bɛ CNT la cogoya min na 100,000 o kan ka se ka u bɔ surtout ko an dafɛ jamana Burkina olu tɛ hali 100,000 sɔrɔ olu tɛ sara hali kalo la n ko 100,000 kalo la o kan ka se ka olu bɔ olu ka jɛ $2 kɔ ka dɔ b'o la ka na 100,000 na ne y'o fɔ olu ye o kɔfɛ ɲɛma yɔrɔ o yɔrɔ la maa o maa bɛ ɲɛma yɔrɔ dɔ la Mali la i b'a lajɛ e ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se ka jɛ mun kɔ bi k'a don faso ko la o ko bɛɛ k'o kɛ ka tila k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw k'a ye an ka ɲɛma yɔrɔw la mɔgɔw jɛra u ka fɛnw kɔ a bɛ komi Mali ɲɛmaw bɛ ka u kɔfilɛ jamana kɔnɔdenw la sɛbɛ yɛrɛ la parce que n ye fasoden ɲuman ye a kuma fɔli ka nɔgɔn
jɛ faso fɛn dɔw kɔ bani surtout i poche kɔnɔna in ka jɛ o dɔ kɔ o ma nɔgɔn jamana in kɔnɔ dɛ o de la a man ca o donc ni ɲɛmɔgɔ caman y'o kɛ o b'a yira jamana kɔnɔdenw la jɔngɔla ko dɔ bɛ senna Mali kɔnɔ a bɛna se ka jamana kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔ sɔrɔ ɲɔgɔn na donc ne ye welemada bila ka taa olu de ma ni min y'a kɛ alhamdulillah ni min m'a kɛ fɛnɛ alhamdulillah ne tɛ se ka maa jagoya n bɛ se maa min na o ye n yɛrɛbakun ye wa ne yɛrɛbakun kɔni inshallah n b'a sira kan n y'a fɔ premier ministre ye u bɛ 100 ni 240 min ci ma u ka a jɔ n y'a ye utu kɔnɔna na 100 ni 240 u y'a ci i kɛlen kɔ k'a fɔ ko ka jɔ a ciri ma nka n y'a segin i bɛ taa a verser trésor la don n'a nataw la a bɛ n'o kibaruya sɔrɔ ka tila ka lettre ci premier ministre ma tuguni premier ministre ne tun ye nin lettre in ci ma a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ko lourdeur administrative état kɔnɔna na kow ka suma dɔɔni o bɛ se ka kɛ nin porokotora nka n y'a segin a preuve filɛ n bɛ hakili lajigin a y'a jɔ o lettre fana bɛ taa o bɛɛ bɛ k'o kɔnɔna la n'u seginna kan tuguni n bɛ segin a kan tuguni fo don min n ye nin sira min ta ne kɔni bɛ se n yɛrɛ la inshallah ne bɛ continuer a sira kan ni maa min tugura a kɔ alhamdulillah ni maa min ma tugu a kɔ fɛnɛ a banna dɔwɛrɛ tɛ o kɔfɛ. ayiwa votre honneur i ye nin wale ɲuman min kɛ i k'a dɔn makoto musaka min ni a bila malidenw ka jɛmɛ kɔnɔ malidenw ko k'i fo a la k'i wale ɲuman dɔn k'i barikada ko ŋaniya o ye wasa kɛ i ye laɲini min fana kɛ an bɛ dugawu kɛ a ka don tulo ɲuman na dusukun ɲuman ka kɛ a sira taamaba ye ka sen da i fana sen da nɔ na komi an bɛ se k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye anw bɛ min galama gɛlɛya kokumu kɔnɔ maa ka jɛ i ka musaka kɔni cogoya la k'a fɔ a y'a bila faso ka jɛmɛ kɔnɔ